jatebɔ kura dɔw yera Tunisie wasaden kalataw la karidon mun y'a jira ko 100 saradala mɔgɔ 11 de votera. Parti la kodɔnnenbaw ye kalafili la gosi ani fɛnɛ cɛbɔ ladɔnnenbaw taara u kelen na. Labɛnw banna karidon ka ɲɛsin Pape François ka nali ma. Pape François bɛna tile 3 taama la RDC jamana kan janvier kalo tile 31. Amérique ka lasigiden min bɛ duniya kelenya tɔnba la, Linda Thomas Greenfield taara taama la Somali jamana kan karidon. Greenfield ye wele bila duniya baɲumankɛ tɔnw ma k'u ka dɛmɛ don jamana ma Kongo jugu binnen don jamana min kan. Greenfield ko k'ale bɛ nin wele ko duniya jɛkuluba ka dɛsɛ. Eswatini, bɛjɛ fanga lafasaba, Tulani Maseku ka janaja kɛra karidon. Amnesty International ko ale hakili la k'a fagara ka da ka hadamadenya jo sariya lafasaliw kan. Éthiopie, bagan maralaw bɛ ka sanji makuna a ka ca ni san 2 ye. Sanji kow ma ɲɛ san 5 tɛmɛlen na min kɛra sababu ye ka ja Kongo sigi u kan.